to ara temel ne boranga dugla kana fenyin na ne be sogona bara de ninga sogona bara ba ne nanga fere ke. L'économie numérique en Europe est plus de 1000 milliards d'euros. Par comparaison, en Afrique et au Moyen-Orient réunis, c'est environ seulement 260 milliards d'euros. Alors pourquoi? C'est parce qu'il y a des problèmes d'abord d'ordre d'infrastructure et de coûts. Par contre, il y a d'autres problèmes beaucoup plus difficiles qui sont d'ordre socio-culturel. On est dans un pays où l'oralité est une culture. On est dans un pays où personne ne parle l'ensemble des langues locales parlées dans le pays. Et moins de la moitié de la population sait lire et écrire. Voilà pourquoi nous avons imaginé le réseau social Lenali, qui est le premier réseau social au monde, qui est totalement vocal et qui parle les langues locales. Le totalement vocal, c'est la possibilité de faire l'ensemble des opérations qu'on fait avec tous les autres réseaux sociaux, mais sans jamais avoir besoin d'écrire un seul mot. L'idée, c'est de pouvoir permettre à tout un chacun, qu'on soit instruit ou non, de pouvoir non seulement consommer les nouvelles technologies, mais aussi d'en faire un outil d'économie numérique. Si ça non, avec la ouïe, on a fourni na dono et profilier. Voilà ça ou la yini baga ou baisser quand on doit y moromini. Ne tɔgɔ Laji Sidibe n bɛ baara ɲini na Sotibala lamini na aw bɛ se k'an sɔrɔ Lenali sanfɛ. Ne tɔgɔ Laji Sidibe n bɛ baara ɲini na Sotibala lamini na aw bɛ se k'an sɔrɔ Lenali sanfɛ. Lenali nale a nana ni nɔgɔya ye sabula sɛbɛn t'a la a b'an ka kan na bi yɛrɛ ne bɛ n ka feere k'a la ne yɛrɛ ka feerefɛnw filɛ nin ye pomme bɛ yen papaye fana bɛ yen namasa bɛ yen lemuruba bɛ yen lemuru bilenni fana bɛ yen nɔ ne yɛrɛ bɛ Sotiba yan nɔ n'i bɛ taa troisième pont fan fɛ ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ la ni mɔgɔ min mago b'a la a bɛ n sɔrɔ yen. Le développement économique d'un pays passe forcément par le développement de la femme, raison pour laquelle nous, militantes du réseau national pour le développement de la jeune fille et femmes du Mali, sommes engagés pour l'alphabétisation, la sensibilisation sur la santé de la reproduction et les violences basées sur le genre. Une partie essentielle de notre combat passe par la sensibilisation. C'est pourquoi nous avons choisi le réseau social Lenali qui nous permettra d'atteindre toutes les couches sociales. Ne bɛ fɛ an ka feere taa ɲɛ ne bɛ fɛ ka sɛbɛnni ni jate in k'a la o bɛɛ bɛ sɔrɔ Lenali kɔnɔna na.